Sabali la. Ye citerne nalen an t'a hakɛ dɔn quoi. O kɔni bɛ ɲɔgɔn kɔ ka na, mɔgɔ si tɛ se k'a hakɛ fɔ. An bɛ se k'a fɔ an filɛ ONAP kuru kɔnɔ. Alhamdulilah rabil alamina. Maliyɛnw, a y'a ka a ye to a ka jamanadenw kɔ ani les soldats de l'économie, la douane. An bɛ yen bi, douanier bɛɛ wulilen don k'i jɔ a sen kan, u ma sunɔgɔ. Ah, vraiment, an bɛ foli lase DG ma, n'o ye inspecteur général Amadou Konate, k'a fo dan tɛ foli min na. On est avec maintenant les braves infatigables, les policiers, ou bien fɛn min ye armée yɛrɛ ka convoi ye, ale min ye baara bɛɛ kɛ ka na, olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yan déjà, bɛɛ dafalen bɛ yan. Nin bɛɛ ye mun ye? Maliyɛnw, aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo jumɛn? Donc an b'a miiri, maa o maa dalen don i ka wuli, sogo tɛ dɛ, c'est en temps réel, sogo tɛ dɛ. Bɛɛ k'a bila i kunna ko sogo tɛ. N b'a dɔn maa dɔw b'a bila u kunna ko sogo don, sogo tɛ. Cɛ, maliyɛn sɛgɛnna, maliyɛn sɛgɛnna, maliyɛn sɛgɛnna, maliyɛn sɛgɛnna. Voilà l'image, la qualité de l'image, vraiment, on s'excuse, hein, pour la qualité de l'image là, mais hein, ça ne va pas trop. Voilà. A y'a partagé, a ka kɛriw digi. Vraiment, la qualité de l'image n'est pas nette. Franchement. Ni ne ye Dawuda fɔ a ye citerne na, an bɛ fili. A kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye, bɛɛ ka lafiya, bɛɛ ka lafiya. Le premier ministre a y'o de fɔ quoi. Hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ taa nin ta kuyɛri de la ka na. Bon, ni zen nin tɛ kuyɛri de ye, barikon yɛrɛ de ye. Donc an y'o de fɔ aw ye. Effort bɛɛ foyi man dɔgɔ maliyɛnw ka lafiya ma. A y'aw da k'aw hakili latigɛ, a ka da ka finitigiw la, a k'a bila aw kun na. Ah, mobili a tɛ ban su in na. Awa, an bɛ si a la, hali n'a ma ban su in na. Walayi, an b'a dɔn dan t'a la o. Cɛ, maliyɛn bɛɛ de kɔntannen don su in na. A y'a da kan dɔrɔn. Aw yɛrɛ tulo b'a la ko mobili tɛ ban su in na. An kɔni bɛ yan. A mana ban heure heure, an bɛ yan. Cɛ, mɔgɔ si t'a da dɔn. Cɛ, maa min bɛ se ka sira tigɛ jamana in na, o bɛ yan. K'i jɔ k'a fɔ ko Mali faamaw tɛ tɛmɛ. Ah, avion bɛ sanfɛ, force spéciale bɛ dugu ma, douaniers bɛ kɛrɛ la, citerne don dɔ filɛ nin ye. Maa de bɛ se ka sira tigɛ anw na. Voilà, ni mun dalen don ka wuli, dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ image sɔrɔ wulilen sɔgɔmada fɛ. Voilà. Dɔwɛrɛ, n bɛ ka nin fɛn, n bɛ ka dɔwɛrɛ. Balima, ne ma da ne ninnu bɛ kun yan dɛ. Ah, ne ma da ne ninnu bɛ kun yan. Voilà. Cɛ, n terikɛ, an b'a filmer, u sera ka ban. Voilà. N'an ye nin fɔ sisan, a b'a de tulo ma k'a bɛ kungo kɔnɔ. An tɛ kungo kɔnɔ, an bɛ Bamakɔ kɔnɔna de la tan. Mɔgɔ si ɲɛ o la. An tɛna an da sama sigi mɔgɔ si ɲɛ o la. N'an bɛ kungo de kɔnɔ, an bɛ siran, an bɛ duguba de kɔnɔ. An filɛ ONAP de la tan. Sufɛ, douaniers bɛ fan bɛɛ, formalités bɛ ka remplir pour que u ka bɔ ka taa station na. Voilà. Donc, je pense que mɔgɔ minnu bɛ ka jɔrɔ o yɔrɔ la, k'u hakili kɛ kelen o yɔrɔ la quoi. An yɛrɛ ɲagamina, citerne y'an lakori. An yɛrɛ t'a dɔn an bɛ min kɛ bilen yɛrɛ. Ah, citerne min kɔfɛ, a b'i ɲɛfɛ. Mɔgɔ yɛrɛ tɛ nin dan dɔn yɛrɛ. An bɛ barika da Mali opérateur ye, opérateur pétrolier ye. Mali pétrolier ba tɛ yen min ka citerne tɛ convoi in na. Pétrolier ba tɛ yen min ka citerne tɛ convoi in na. Voilà. Ye mesure bɛɛ talen don. Nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye, formalité ka kɛ joona. Fɛn min ye nin convoi ninnu ka bɔ ka t'u ta yɔrɔ la ka taa destination finale la. An b'a fɔ a ye k'a fɔ maaw, maliyɛn kɔni, a produit façon bɛɛ de b'a la. Kérosène b'a la, gasoil b'a la, essence b'a la, fuel b'a la, DDU b'a la, o tuma na gazi b'a la, a bɛɛ. Citerne kɔni, mɔgɔ t'a ba hakɛ dɔn, mɔgɔ t'a ba hakɛ dɔn.